mba fe ka kuma na we fenda madoka dantan fe akadi bi aw dantan fe ne nyinigal kana ko sebe akadi n konte commentaire nya do me akadi aw nyininga ola dantan fe na munango dantan fe sabla yoro ko dantan fe mi se ka hadama de mo go nya kasi la hala dola kan baga yete se ka famia lamega yete se ka dala ko dantan fe tro mi se ka hadama de mo go nya ni chogola kata sorola ala to ko tala kilisi tala chebi sabatala o do he dandan fe mi mba dima krange de dan fe ndor be kungo kono o ba wele ko koro fle kana fle koro ni kana be fe façon clé mais fe qualité clé e wado koro ni basa différence mbuche ko boni nyoy sono mbuche kana ni basa différence mbuche ko boni nyoy hali bama différence mun nyoje o henni karaga de mena fendo fiye koro kambi mogo minu me na fore ko mogo jugu bu no fe ko jenyo jugu bu no fe barage yo la juga fanga ka biga wal ma jenyo la harama dia kono mogo be fo promesse de ta e ka chaya ma siti wasra fe ala kama ala kira kama ni yoroni na ma fe ka se kana lamel ke doni ki hagli sigi ka lame ni hagli mekanisi ga adama la bilaje wala kuma ga mi ga fo hagli ko la bara ko sebe na fori nyana sisa ko harama den do be na fori nyana sisa ko harama den do be ko jugar ba ga sababu ka ma ko sa kuna ya sendo jiye ko ko hal na damne dira ka tilaba ay video partager ko sebe mo be kam nanina ya fama ala kama koro kungulo nyini ha ni koro kungulo soro fendor be ko mbiri samnya dafe ni sana na mbiri chama bare bo mbiri ni pana na bina na kaman karla wal ma mbiri mba fe ka wuli me amase ka wuli kaman karla ibo chamba ni ka do koro kungulo kono ha kaso ta dinga se ka soda la ka do karange de ibi balo ka sa subaka tse ka foi kila ika sokono dimsano mi ka du kono subaka tse ka fenga sila ay video partager alsa aya partager o ka lega o ka grand tapote o ka kolongulo ka do nyonga sukono bella jelinga so na fari o koro kele na ibi je bi koro kunyi ni droga tige ni koro kutige ba ni tiligi fara ni ni tara sen diligi sune yin diligi fara bo kana ni koro ku fara nyawa ka susuka mugo bo ala kama ni dan fen do sorola ka fi ku juga fin kriba ko juga ma se ka fara ke adama ka ko susaba ko mo gombe ka juga na ma fara ka ba ka tigi ba yere ni sira wore juga tisi afamna juga tisi iba ke ka me to on mena c'est marche pas ayra moko do be bita so lu sigile no dalu ko bi dalu bara u yere fi je ka dalu bara ka ta dese me dalu ti son mena fendo fi ni janturo la afu na ku ko koro ken ni ka dima ni ba fe ka sigi dalu ka e ka koro ken ni ka parfum kala ka jika la ka soka to ka muy farla no kada abe adama dinga musa jabu tilia abe adama dinga nyine ma basigili fana tilia afamna ni wulila sogoma jona fe mena feno fiye ibi kana kunyini ni kana kusro ibani ntiligi la don faranyonga ka susuka mugubo ka di mogo mi ka wari nyini na desra ka war soro ka di mogo mi ka sanu mogo mi tara sanu baragero na desra ka sanu soro ka di mogo mi tara tunga fe na masika sago soro ala kama kwa tigila mogo ka se ku kana nke ntiligi la don ani koro kungolo ka nun susu ni nyoga ka mugubo ka to ga don nge jila ki ku dongo do sufe fi shit le hage ni ya ke jinya hamina sikata la bi joroy afamna